Ok, tonton, i ka kuma kɔnɔna na i ko k'i ni finitigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Finitigila olu ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ko in na? Sali u y'o dɔ fɔ aw ye wa ou bien u na aw bɛnna jumɛn kan ni projet de loi in na? Bon, finitigilamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye an balima polisilakaw ye, vraiment an b'u fo u ka cɛsiri la. Aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali territoire ka bon kojugu, a ka bon yɛrɛ yɛrɛ de. Bon, u ka préoccupation fɔlɔ ye mun ye moyen ko ye. Ala ko an ka tiɲɛ fɔ moyen caman t'u bolo parce que an yɛrɛ bɛ se k'o seereya parce que u b'a fɔ mun ma ko Mali ka budget anw de y'a kuma fɔ a y'a voté. Donc wari min dilen don ministère de la sécurité ma pour que a ka se ka baaraba in bɛɛ kɛ anw de b'a dɔn. A tɛ bɔli kɛ i b'a dɔn Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Bon an bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que ka stabilité nati. Bon o kɛn bɛ sababuya ye ka don an ka budget la ni niveau ye mun ka bon kosɛbɛ. Donc a bɛ kɛ sababu ye service tɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ u tɛ se ka nanakili ka ɲa. Donc ministère de la sécurité bɛ mais malgré tout ça vraiment u bɛ ka baara kɛ. Mais il faut que an ka jamana ɲɛmaaw fo parce que san dama dama in na policiers de ka yɔrɔ min ye mɔgɔw ta jeunes ta u ye caman bɔ chômage la kosɛbɛ. Donc il faut k'o wale ɲuman dɔn ka segin u ma parce que pour que ka se ka jamana bɛɛ labɔ polisi la il faut que policiers ka mɔgɔw recruter. Donc policiers bɛ k'o de kɛ, policiers ka direction u ye mɔgɔw recruter ni san dama dama in na kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Mais moyen ko b'a la, il y a moyen ko b'a la. Donc an n'u u y'u ka hakilina fɔ ye olu yɛrɛ ka hakilina na n'an y'olu renforcer ka baarakɛminɛn d'olu ma. Donc hakilina ba dɔ b'olu fɛ depuis kumanijan u tun bɛ fɛ jamana ka waleya u b'a fɔ o ma ko police de proximité. Ka policiers créer mun ni ka surun jamanadenw na pour que u ni jamanadenw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka walejugukɛla ninnu kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ. Ko a ka ca Ala fɛ n'an kɔni y'o moyen d'olu ma ka tila k'o sariya wale in lawaleya ka police de proximité ko in lawaleya kosɛbɛ olu bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na. Donc u bɛ se ka Mali fan bɛɛ lajɛlen occuper k'o ka fisa ni an ka taa entité wɛrɛ créer. Donc ni ɲɔgɔn faamuya ma kɛ baaraw taabolo la bon ko e journaliste ne fana ye an fila bɛɛ bɛ terrain kelen kan. Donc concurrence bɛ na ni concurrence nana ni ɲɔgɔn faamuya ma bɔ a la a bɛ se ka taa wuli ko wɛrɛ la an ma sigi ni mun ye. Donc u y'o ni hakilina ninnu fɔ effectivement hakilina ɲɛnamaw de don parce que n'i y'a jateminɛ bɛɛ n'i ka baara. Bon an yɛrɛ tun ye mun jateminɛ sariya sɛbɛn ninnu na an tun hakili la ko police municipale de don. Ni police municipale don o tɛ problème ye ale bɛ fan bɛɛ fɛ hali a dɔw bɛ Bamakɔ yan olu ye mairie ka police ninnu ye minnu bɛ yala ka sabu don mɔgɔw ka mobiliw sen na n'i jɔ yɔrɔ la i ma kan ka jɔ yɔrɔ min na ou bien assainissement ko ninnu a bɛ Faransi a bɛ yɔrɔ caman na olu tɛ problème ye olu ni policiers yɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara la mais ka marifa d'u ma o ye ko wɛrɛ ye ka tila ka u bɛ formation kɛ policiers ka formation kɛ o ye ko wɛrɛ ye. Donc ninnu gɛlɛya ninnu u ye ninnu fɔ. Et puis fana u ye yɔrɔ dɔw fana soulever an ye olu ye hakilimaya yɔrɔ ye o ko e ka jateminɛ sisan ni ne ye n ka yɔrɔ maire commune maire ye bon ko sariya bɛ ne ɲagamariya sisan ko ne yɛrɛ ka n ka policiers ta. Donc ni ne olu ta sisan marifa b'u bolo mara dɔ sɔrɔ dɔ bɛ ne ka yɔrɔ la i n'a fɔ sanu bien pétrole bɛ fɛn dɔ bɛ ne ka yɔrɔ la ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'a b'a bɔ ne bɛ n ta fɔ dɛ parce que marifa bɛ n bolo. N kɔni bɛ fɔ a bɛ kɛ ne sago la ou bien ko wɛrɛ bɛ bɔ a la. Donc o fɛn ninnu bɛ na ni sababu ye ka jamana ci. Donc o de kɛra sababu ye vraiment ne yɛrɛ y'a laɲini n ka commission mɔgɔw fɛ an ka nin fɛn in fɛsɛfɛsɛ fo ka s'a dan na hakilina min b'a kɔfɛ anw t'a dɔn kuma min fɔra Algérie yen nɔ anw t'a dɔn ko dɔ bɛ sɔrɔ a senkɔrɔ. Et puis an ka programme dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko DDR désarmement démobilisation et réinsertion. Ne yɛrɛ bɛ maaw kalan o la u ka kalansoba min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko école de maintien de la paix parce que ne tun ye yen u ka composante dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ composante civile san 5 hakili ɲɔgɔn kɔnɔna na ne tun y'o directeur ye. Donc an bɛ mɔgɔw kalan o la mais o baara daminɛna a ma se yɔrɔ jan fɔlɔ. Donc banbagaci ninnu marifa b'u bolo bon policiers y'a fɔ peut-être n'a ye nin police fasuya créer sisan est-ce que o tɛna fini wɛrɛ don kana c'est-à-dire k'an yɛrɛ y'u légaliser u bɛ sin ka police finiw ta ka don kana n'u ka marifaw ye ka segin u ka zone na
o ye donc o bɛ se ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ polisiw ye voilà o bɛ tiɲɛni kɛ donc an tɛ sa kungo kɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc nin de don mais banbagaci wale kɛbaga ninnu minnu y'a sɔn ka na sigi ka kuma anw fɛ u caman y'a yira k'a fɔ non k'o bɛ kɛ sababu ye ka polisi ka baara de nɔgɔya bolo bon o yɔrɔ in ma anw kun minɛ kosɛbɛ donc sa n'i y'a faamuya sisan ko in ka di banbagaci wale mɔgɔw ni banbagaci wale mɔgɔw ka ko kɔrɔma donlen de ye nin ko in ye o kɔni o hakilina in an kɔni bɛ ka an bɛ ka an ɲɛkumu bɔ yɔrɔ in na parce que anw bɛ ka jateminɛ mun de kosɔn tigitigi o bɛ fɛ a ka waleya sisan kun jumɛn de y'a to u bɛ ka nin ko in soutenir a ka waleya jamana kɔnɔ voilà kun jumɛn de la u bɛ fɛ a ka kɛ sisan u b'a dɔn ko anw ye transition ye ko caman bɛ olu bɛ se ka ɲɛnabɔ transition kɔnɔna na bon u ɲinɛna yɔrɔ min kɔ maa minnu bɛ sariya bulonba kɔnɔ assemblée kɔnɔ sisan olu ni politiciens tɛ anw ye mɔgɔ ye minnu anw nana de parce que an bɛ fɛ ka faso dɛmɛ et donc o cadre kɔnɔna na an caman bɔra kalansoba ninnu na donc ala ye an gɛrɛsɛgɛ dɔnniya la mun b'a to anw bɛ se ka papier kalan ka jate minɛ k'a dɔn nin de ka ɲi Mali ma ou bien nin ma ɲi Mali ma donc o cadre kɔnɔna na an ye sigira ne yɛrɛ n'u sigira bon ne ye u ɲininka n ko bon hakilina min bɛ aw bolo ne ye lakɔli maître de ye ne ta a ka nɔgɔn an ka tableau kɛ an b'a lajɛ n'an y'a créer a avantage ye jumɛn ye an b'o bila tableau in kɔnɔ a inconvénient ye jumɛn an b'o bila tableau in kɔnɔ ni mun cayara mun ye o tuma na an bɛ o ta donc on a compris anw ye inconvénients bɔ olu ka ca kojugu ka tɛmɛ a avantage kan donc ça veut dire que hakilina wɛrɛ b'a kɔfɛ mun n'o tɛ kelen donc o de la an ye ne yɛrɛ vraiment a ko in ma anw kun minɛ halisa donc ko maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ ko hali don n'a nataw la aw bɛ se ka projet in aw bɛ se k'a refuser ayi bon sisan a ko ka nɔgɔn parce que an ka baara taabolo la ni gouvernement ye projet bila ka na d'anw ma ni anw y'a fɛsɛfɛsɛ n'an y'a ye k'a man ɲi o y'a sɔrɔ ministre min yɛrɛ y'a bila ka na parce que maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ nin projet in Maliki Jaw ka projet dilanlen tɛ colonel Wage ka projet dilanlen tɛ projet in dilanna depuis Muktar Wane ka wagati la ale de bolonɔ bɛ sɛbɛn in kan donc a nana o cogo la ten bon komi état ye continuité ye bon ministre de l'administration territoriale ale de ye projet in tabaga ye n'i bɛ gouvernement na solidarité gouvernementale bɛ yamaruya ni ko min kɛra i tɔɲɔgɔnw fɛ e de y'a kɛ donc maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ a projet in projet kɔrɔ don bi projet tɛ projet kɔrɔ don donc projet in bɛ yen depuis kuma jumɛn projet in u y'a bolonɔ k'a la depuis voilà projet in bɛ yen depuis 2015 projet in kuma fɔlen don accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger projet in b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ a point b'a kɔnɔ point ɲɛnama dɔ don mais mun y'an dabali ban mot mun b'a la o mot de tubabukan ka gɛlɛn tubabukan in filɛ nin ye an ka kan tɛ n'i ma ta ni hakili ye dɔrɔn i b'i yɛrɛ cogo police territoriale mot territorial mun b'a la dɛ o de y'a gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ sinon n'i ye territorial bɔ a la sisan k'a kɛ municipal ye o ka nɔgɔn n'a tɔ bɛɛ ye parce que bamanankan yɛrɛ la police territoriale e bɛ se k'a kɔrɔ ɲɛfɔ an ɲɛ police territoriale ye mun ye walasa bɛɛ k'a faamuya comme territorial t'an ka kan ye police territoriale ye ka polisi di an ka marada kelen-kelenna bɛɛ ma i bɛɛ k'i yɛrɛ t'a sɔrɔ Kucala k'a t'a sɔrɔ Sikaso k'a t'a sɔrɔ o yɛrɛ dɔrɔn t'a dan ye même commune fana k'u t'a sɔrɔ commune de Sikaso ale bɛ se k'a t'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ se k'a ka polisiw créer bon a sɛbɛn yɛrɛ la ne ye mun kalan la c'est que ni maire y'a jateminɛ k'a fɔ a mako b'a la ale bɛ nɔti kɛ yɔrɔnin bɛɛ k'a ci ministre ma ministre b'a autoriser a b'a ta créer donc n'i y'o jateminɛ commune 7 ni kɔ de b'anw fɛ yan bon n'o bɛɛ n'a ka marifatigiw jɔlen don o ye ko ye dɛ a ma nɔgɔn donc o de ye a gɛlɛya ye quoi donc o ye anw siran